Bitarata avril kalo tile mugani kelen sanba fila ani mugani wɔɔrɔ IATV filɛba jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw bisimila an bi don kibaruyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ na Kayi. Karido avril kalo tile 19 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ. Sifin jɛkulu min n'a bɛ wele Jeune Chambre Internationale Kayi. U ka projet min n'a bɛ fɔ a ma une brique pour son prochain. O baaraw la ɲɛnɛmayali kɛra Kayindi Sutukule kaburudon na ni minɛndi dɔ ye. O dɔ ye brique pelle fo ka taa se saniya minɛn caman wɛrɛw ma. Alisa an bɛ to Kayi kunun tɛnɛ avril kalo tile 20 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ. Jɔnjɔndi dɔ kɛra ka ɲɛsin jamana foroba cakɛda baarakɛla dɔw ma ka kɛɲɛ ni u ka baara kɛko ɲuman ye. Nin jɔnjɔndi kɛra Kayi gouverneur ɲɔgɔnyesoba kɔnɔna la. Hakilina jiginna nin jɔnjɔndi kɛra Kayi marabolo ɲɛma général de brigade Musa Sumare ale ka ɲɛmaya kɔnɔ. Avril kalo tile 19 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ Mali état-major général des armées bɛ jamanadenw ladɔnniya k'a fɔ Mali finitigilakaw ka lakana hukumu kɔnɔna la o ye dankarikɛ banbaciwalekɛla maa 10 na kulo 30 bonyanko Sevare kɔrɔyan fan fɛ fo ka taa se u bolofɛn caman ma. Kunun tɛnɛ avril kalo tile 20 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ Kolokani Mali finitigilakaw ye dankarikɛ banbaciwalekɛla maa 20 na u dagayɔrɔ la ani ka u ka moto 30 jeni fo ka taa se u bolofɛn caman wɛrɛw ma. Kunnafoni kuncɛla Burkina jamana ka farafina jamanaw ka tɔnba Union africaine ɲɛma le général Evariste Ndayi Simi taara i ɲɛ da AES ɲɛma ka capitaine Ibrahima Traoré Wagadugu kunun tɛnɛ avril kalo tile 20 sanba fila ani mugani wɔɔrɔ. Ko maa min yaalala ani maa min kalanna olu bɛ se ka maabɔ dibi la. IATV filɛba jama Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaruyaw la. Aw ni ce aw ka ɲimadaliw la. IATV kelen b'aw dɛmɛ ni ka laɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.